kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ntɛnɛn octobre kalo tile 7 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sorigino dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkɛ ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Suguninkura Kuluju Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministiri min n'a ɲɛsin bɛ batoko diinɛko olu lahalaya ma an ka jamana kɔnɔna na Thierno Amadou Oumar As Diallo a sen donna foroba bato la mun kɛra dugawudon ye ka ɲɛsin maa fatulenw ma jamana camancɛ bolo kibaruyaw kan. Wulumasiri taba fugulanbulamatigi kelen MINUSMA ka daga kɔnɔna na o bɔnɛna a nin na 5 olu joginna nin kɛra mugu puron dɔ senfɛ Aguelhok ani Banjangara olu fanfɛla na. Gouvernement ka wuli ka jɔ la ka laɲinibaw olu waliyali hukumu kɔnɔna na n'a bɛ baara dayɛlɛ ko fɔ funɛŋɛniw ye baarabolo dɔw waliyara don bɔra la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. Ministiri min n'a ɲɛsin bɛ diinɛko ni batoko lahalaya ma an ka jamana kɔnɔna na Thierno Amadou Oumar As Diallo a sen donna foroba seli la mun kɛra jumadonya tɛmɛlen nin kɛra tasibila ye ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu fatura Mopti mara o kɔnɔna na tasuma jeniba dɔ o senfɛ ani fɛn min ka dɔn ka fɔ mugujugu ci minnu kɛra Bulkesi ani Mondoro n'o kɛra sababu ye an ka wulumasiri tabaw k'olu caman bɔnɛ u nin na. A ko an bɛ tasibila kɛ ka taa maa fatulen ninnu ma ka sababu kɛ an dusukun kamikaminen don kosɛbɛ wulikajɔw olu bɛ sen na i n'a fɔ jamana ɲɛma ale y'a laɲini cogo min na yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw jamana bɛ kisi a ma cogo min na nin kɛra kumakan ye mun bɔra minisiri Diallo da ka ɲɛsin ka dɔn ka fɔ batokɛyɔrɔ in a lahalayaw ma a ye wele bila silamɛ diinɛ ani kerecɛn diinɛ maaw ma ko an ka bato cɛya kosɛbɛ yaasa fɛn min an bɛ se ka duwawu kɛ jamana in ye cogo min na jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na. Wulumasiri taba fugulanbulamatigi kelen o bɔnɛna nin na 5 olu joginna nin kɛra mugupuron 2 senfɛ mun kɛra Aguelhok ani Banjangara olu fanfɛla na ka ɲɛsin Nations Unies ka cidenw n'o ye wulumasiri taba fugulanbulamatigiw minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna na k'u tun bɛ munumunu salo de la lakana baara dɔw ko ka olu kɛ kɛra kunungo sɔgɔmada yanfan fɛ Aguelhok jamana kɔrɔyanfan ka taa Kaɲaka yanfan fɛ ko mugupuron dɔ de kɛra u ka bolimafɛn tɛmɛtɔ maa kelen o bɔnɛna nin na 5 olu joginna a kɛra sɔgɔmanɛgɛ kaɲa fɔlɔ waati n'o ye 1h du matin Banjangara ale dafɛla na a bɛ Mopti mara a bɛ o kofɔ ko wulumasiri taba kasike ble kelen o fɛnɛ joginna o la u ye nin kɛ laseli sɛbɛn ye. Jamana ka wulikajɔ yaasa baarabolobaw bɛ se ka waleya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka baara dayɛlɛ k'o kɛ o de kosɔn sa Agence pour la promotion de l'emploi des jeunes APEJ bakuruba fɔla ale kɔni ye wulikajɔ kɛ baarabolo min bɛ n'o ɲɛsin bɛ funɛŋɛniw ma o bɛ se ka waleya cogo min na n'o bɛ fantanya jugu a bɛ o kɛlɛli ko fɔ bolodon cala ka o waleyali k'o ko fɔ o de kosɔn sa u kɔni ye togodala funɛŋɛni o maa 11 bɔɲango olu ye nin baarabolo in tɔnɔ bɔ u ko fɛn min ma ko segi yelekuta ji sanfɛ u ye o 220 bɔɲango u ye o labaara cogo ɲumanw k'o fɔ olu ye u bɛ se k'u dahirimɛw sɔrɔ o la cogo min na u ye o baara ninnu u y'olu kɛ Office du Niger Segu Marakala Ɲono Ndebugu Molodo Kologo Kokiri Masina Jabali Mbewani ni Siribala funɛŋɛni maa 500 olu ye o tɔnɔ bɔ ko wa k'u taara a ɲumanna fɛnɛ kɛ i n'a fɔ sigida wɛrɛw la Bamako yerew la San yerew la Selenge yerew la funɛŋɛni maa 600 olu ye o baarabolow tɔnɔ bɔ. Direction générale de l'Office du Niger a ɲɔgɔnna jɛrɛ so a ye bisimilali kɛ alamisa donya tɛmɛlen a tun bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ ta ko 4nan a tun b'o ko fɔ comité de gestion du projet d'appui n'o ye dɛmɛdonɲɔgɔnya baara minnu bɛ kɛ Office du Niger kɔnɔna na n'u ko ma ko PAON laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'a lajɛ u ka bolonɔ bila sɛbɛn san 2018 ka taa bila san 2019 na jɛn bɛ se ka kɛ ni o baara waleyalenw ye cogo min na ani ka tila ka ɲɛdama kɛ laɲini minnu kɛra ka jɛn kɛ ni olu kɛli ye san 2019 ka taa bila san 2020 olu baarabolo waleyataw la a baarabolo ninnu tɔrɔmɔɲɔnko kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛ taa fɔ CFA wari a miliyari 8 a n'a kunkanfɛn caman bɔɲango la mun bolodan bɛ ka baara ninnu k'u waleya san 4 bɔɲango o kɔnɔna na
nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ sori gindo k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ ka maraka faama ka reportage vidéo fana ye a bɛ taa malizoom.net ale page Facebook a bɛ taa ale sanfɛ Ana i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.